semaine tɛmɛnen n'an bɛ se k'a fɔ a bɛnna tɛnɛ ma ka dusɛbɛ araba tarata la Selenge pont dɔ bɛ Sankama ani Tɛnkelen cɛ n'i bɔra Bamakɔ n'i sera Tɛnkelen i tɛ se ka don Sankama dugu kɔnɔ f'i ka se pont ma wa n'i bɔra Selenge fan fɛ i tɛ se ka se Tɛnkelen cogo si la f'i ka se pont ma donc ni pont ni karila pont i n'a fɔ tuyau belebeleba fila de b'a la tuyau belebeleba fila de bɛ kɔ kɔnɔ bɔgɔmugu de tun bɛ bɔ ka gidɔrɔn da o sanfɛ tuyau belebeleba kelen b'a la cɛmancɛ la ale karila ale zone de digira ale la ale karila donc o nana bɛn ni sanji fɛnɛ ye sanji fanga bonyana sanji ye bɔgɔmugu bɛɛ cɛ ka bɔ pont sanfɛ donc pont tora ten ka kɔw bila kɛnɛ ma a kɛra baaraba ye ka da kan Selenge mobiliw transportɛriw mɔgɔ mun bɛ Selenge côté la o mun bɛ Bamakɔ côté la o si tɛ se ka tɛmɛ fo Senamatigi dɔrɔn Senamatigi yɛrɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na fɛnɛ o yɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ ka da kan déviation mun bɛ yen a ka gɛlɛn. Ayiwa aw ka taa ni ka seginw olu bɛ ka kɛ cogo di pour que mɔgɔw ka tɛmɛ sisan mobilitigi ye plan dɔ de kɛ sisan mobili pont karila ka mobili minnu to ba kɔfɛ kɔ kɔfɛ ni Bamakɔ côté la ani minnu bɛ Selenge côté la donc olu bɛ échange de kɛ sisan n'i ye mɔgɔ ta ka bɔ Selenge dugu kɔnɔ ani passager i bɛ taa i bɛ dan kɔda la donc mɔgɔ passager bɛ jigin jeune dɔw bɛ yen olu bɛ aw ka marchandise ta k'u ka kɔ tigɛ n'a ye ka taa di mɔgɔ dɔ ninnu ma mobili dɔ ninnu ma olu fɛnɛ bɛ continuer ka taa Bamakɔ donc c'est très difficile voilà an kɔni b'o cogo la fɔlɔ. n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko taa ni ka seginw kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ daladumuniw ni makoɲɛminɛw doli gɛlɛya bɛ olu kow fɛnɛ na wa dɔ faralen don fɛnw sɔngɔ kan nin waati in na wa k'a fɔ ko fɛn farala prix kan yan o kɔni o kumaw tɛ sababa ye ka da kan an ye mɔgɔ caman ɲininka an ye commerçant ba caman ɲininka fɛn ma fara prix kan dɔ farala olu ka transport kan olu ka minɛnw transport mais sinon fɛn ma fara mɔgɔninfin transport kan minɛnw transport dɔ farala o ma ka da kan o minɛnw tigɛyɔrɔ la kɔ la o de ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que a yɔrɔ fana ka jan ka tɔgɔma sen na ka taa minɛnw ni sukɔrɔbɔrɔ ninnu ji décharger ani fɛn caman olu de ka gɛlɛn o de ye dɔ fara u ka wari kan i n'a fɔ sukɔrɔbɔrɔ kelen o bɛ ta ka bɔ Bamakɔ ka na n'a ye Selenge 120 bɔrɔ kelen 50 kilos maintenant il me semble que o yɛlɛla sisan fo ka se 270 ma ka da kan a bɛ jigin yɔrɔ mun na a donni n'a yɛlɛli a ko ka ca donc o de ye commerçant kɔni sɛgɛnna a yɔrɔ la kosɛbɛ parce que olu ka prix yɛlɛla mais o bɛɛ la ta o ta o ma sɔn ka fɛn fara prix kan u ma fɛn fara sukaro prix ma u ma fɛn fara foyi prix kan taji feerelaw ɲininkala olu ko olu ka réserve kɔni a dan ye bi dɔw ta bɛ se ka ban bi dɔw ta sini ye dɔw ta bɛ se ka semaine yɛrɛ ban mais tajitigi kɔni ye kangarida kɛ k'a fɔ ni ko baara ma teliya ni semaine bɛɛ olu ka stock bɛ ban pewu olu bɛ jɔ donc n'a jɔra sisan dɔ bɛ fara prix ma obligatoirement. a pont kofɔlen karila kabini ntɛnɛ tɛmɛli nin waati in na a pont yɛrɛ a lahalaya bɛ cogo di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni an ka cercle ɲɛmɔgɔw ani an ka commune ɲɛmɔgɔw ani transporteurs ni an ka butigitigiw olu ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ u bɛ ka déviation dilan déviation kɔni bɛ ka dilan a kɛrɛfɛ